be anga bete barafla alsani dota dilanedi o nim bete barafla kunta ya dandela ko tilimani o ala kon bayira sagola o jombi nyine ke ala de bijabili ke o me fendo be kuma namne ne hakika soro ala ka kinye o abara farfati saki mine comme ne tay mi dron ni femi wati be afon bi soro o ne farti fa ala o menakra comme wati mi afon mankera nabi ato hakili maka fon nyine fo ni fon be farala nyonka ninde telimani mama e fayda kunta don ki be fayda kunta don ki ba leme ki ba ka video leme ye telimani me afe o ninde anga telimani bete barafla o menin bete barafla na labena ka ba warde benin be kono na dlena ka ba warbiye de bi bla kono kekumbi ola lemoro emi minka o ye duntai lemoro de bi minka o ye mutai al sasa ni watila ne bado bala kan leme min ko ale minya atala le datse ko fo mogoy o ne kande fayda kunta bi min fo o de kande min bitamene ne mogoce ne kamedro min minata bana hakika min soro bare mi be 41 jours de ma dunta ibo dun sogoma muta ibo mu wulafe no ilimoro de wala ma shufe yani kada o mami mo bi nye soro la ibi feka soro ke ma fi bi war bene to makunta todo ma fo jino bi war di masukono ne todo ma fo shaki bi fa sukono kadima ne tani shido me ne bi min dodro ni yake alabi son ka sababu do nati kela musola 41 jours kono e ba fo ko alhamdulillah rabbil alamin ma fi bi milliard soro ma fi bi yorobe ka wari metle binande kelen kono de ninta o ere ba kanu ka sigi ka dowere nyine ala tuguni o de kama ala sono do yin tawyere u yata musoyi ka ta dogonuye ka ta teruye o ka hereb ska se mawo ma manatke hera soro no bi do soro be tilimanita ninde feda kunta ka tilimani o tilimani mi ni mami jatemena ke 2023 anga boake sigila sera beteni a desara boake kono akumita san Abidjan yoro mena a desara parce que don dola ni a den keme saba nana a den keme nana a den keme duru nana tile saba kono a den keme duru a bebi furan ka ba alabana na kasara bete a ti soro boaki tuguna a ti soro Abidjan tuguni fo an labana ambi chide bila kana ba mali ba kono no ye Bamako yi akumi do kilo biduru boyero akumi charger o de la kata di amma Bamako an mi saka wa keme million amba do sara bete la min nyata o masaw be o ye hakika soro kan nafa soro fo do era ko kulu ta safe uloti fayda kunta ka bara wera ka tunni telimanite o do na tola mena nyefo ka wala ka mena wati na kajira bela ka fo telimani anya bara ski senga o ni ala kira sono shini abangona ere bete bara kema kan ka nyugon soro anfe amena labe minu nyini ne ka fu ta ka labe minu bi malekoro minu bi Abidjan minu bi Senegal minu bi Lagine minu bi Gabon foka ta se ma minum be France ni America ni Espagne no parce que telimani bi ta Europe ango ale de la bebi se ka ke ale bina fo téléphone chargeur do be o bi do téléphone bella abi téléphone be marché telimani mbité kafiri bi se ka ta salama bi se ka ta bi selindishun bebi se ka ta ka mugo foni soro iti bara la ka bara soro sara jolenti boloka sara jole soro bolla wari rati sigi fiyo ka bolla wari sigi na fo e ba nyini chogomi o de fleni wa ambani na maaminu mena soro zina alaka kuma baraka alaka kuma nafai ali sura duna do shiranfe ana labla ninde ne fanai ma do tay shino kan ka ci ama dot maka jira bela do kanu bo minu yoro ka ja minu yoro ka suru o ko telimani mi mo ko malaka ngal ka yala bara dabla la wata ke tugun wa kanya asgi singa parce que ne do yere nyugo ba ko feyda kunti bara fuike ni bete bara flaite bete bara flami akala na gindo nyama hakika do kinyedo ni yake iba nafa soro to ambanyin ala fe an ma minu garsga bi nyugo mbolo ala matura anulu ka nyugo soro telimani ko yinkunga amba fa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh yani telefon ka tige o ka fo bey watimna ayan blokoro la senga ka fo feyda kunta kada ne dogo ko yin nafa soro ne koroke ato yin nafa soro ndere ke do ato yin nafa soro ne kuma labe o kan blokoro la ogan o sisa mi na ko sikira senga e ma mi kunye welele ke ko fo o me bi jije ka saki ta soro
nata zena fana na bana absaka na soro jona tukun wat na saka soro alade bodo otmane ko ne medika dron otmani ka ka do ni labe ne ribido ni malabe fana assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh